ye janvier kalo tile 8 san 2025 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ tɛnɛndon su janvier kalo tile 6 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 22 waati fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilamɔgɔ ye ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka an ka jamana fan dɔ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲoroji Sahel a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔ ye olu yɛrɛ kɔni sera ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka ni bingani wale tigilamɔgɔ ninnu ko maa caman ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ka tila ka u bololafɛn caman ko o yɛrɛ kɔni lasɔrɔ an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Asongokaw olu fɛ yen a yirala k'a fɔ tɛnɛndon ka don tarata ale yɛrɛ kɔni su la ko butigi dɔ o yɛrɛ kɔni jɛnna Asongo ale marabolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni dɔ bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye fatɔ dɔ ye ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ butigi yɛrɛ kɔni masurunya la walasa ka nɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni bɔla k'a yɛrɛ kɔni kun bɔla ka tasuma ko o yɛrɛ kɔni don ni butigi yɛrɛ kɔni masurunya la ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to tasuma ko o yɛrɛ kɔni mɛnɛna ko ka se butigi ma o tilala k'a yira k'a fɔ ko butigi yɛrɛ kɔni ne a kɔnɔ fɛn kilan bɛɛ ko o yɛrɛ kɔni jɛnna ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni ko o yɛrɛ kɔni fanga taara a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Yoroso marabolo damadɔ ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale tigilamɔgɔ ye olu bɔla ka taa bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ɲɛ yira olu kalan karamɔgɔw la walasa ka ekɔliso ninnu datugu o y'a yira k'a fɔ u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kunbibiya ni ale ye commune na a bɛ Yoroso fɛ u ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Zankanso ekɔliso Tana Venegui ale ni Lɛnkuki o y'a yira k'a fɔ ko ni marabolo kofɔta ninnu ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ɲɛ yira a kalan karamɔgɔw la walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kalan ko o yɛrɛ kɔni bila cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan karamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka u bagabaga ka tila tuguni k'a yira u la k'a fɔ fo olu ka wagati dilen ko u bɛ se ko o de makɔnɔ walasa u bɛ se ka na kalan ko o yɛrɛ kɔni daminɛ u ka kalanso kɔnɔna na kalanso ninnu yɛrɛ kɔni datuguli o yɛrɛ kɔni kɛla kamanagan ye ka ɲɛsin kalanden somɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma. Ka sanga ni wagati yɛlɛma ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna ye an ka environnementaliste olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nɛnɛ in waati la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye charbon ye ale ni lɔgɔ o yɛrɛ kɔni magoɲɛ o yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman ale kun kan o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya jɛnsɛn ka sababuya kɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen no yiri ninnu tigɛtigɛliba ma u bɛ se ka caman bɔ olu la cogoya min na ka u kun da charbon ni minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ feere an ka botigiw la walasa u bɛ se ka taa olu sa ka sababuya kɛ u b'a yira k'a fɔ yiri tigɛtigɛba in a yɛrɛ kɔni bɛ na ni gɛlɛya ye kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na. Maa minnu ni olu ka baara bɛnnen no jɛgɛ feere ma u yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni jɛgɛ o yɛrɛ kɔni bɛ bayaga o yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛlen no sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni jɛgɛ feerela ye u yɛrɛ kɔni bɛ ka se k'u ka sɔrɔta o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔna na jamanadenw olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni nimisi wasalen no kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka jɛgɛ ninnu k'u yɛrɛ kɔni sɔrɔ sɔngɔ duman na. Sangani kalango ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye an ka Bamakɔ Rive Droite ale ye directeur académique a bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn ka ɲɛsin maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka BT ani CAP kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye école ma o y'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma se k'u ka inscription kɛ ko inscription o yɛrɛ kɔni bolodalen no ni a yɛrɛ kɔni daminɛna kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 min yɛrɛ kɔni a kun kan ka kɛ arabadon janvier kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na. An bɛ taa Segu festival du Niger ni an bɛ ale wele ko Segu Ara a yirala k'a fɔ ɲinɛta o bɛ bɛn ale ta ko 21 na o yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ ni a bolodalen no ka bɛn février kalo tile 4 ma ka taa don février kalo tile 9 san 2025 la o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta u yɛrɛ kɔni kɛlen no ka baara caman boloda i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye exposition ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye foire ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn lanajɛw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛna tɛmɛ a kɛnɛna na an bɛ ala deli ala ka a yirana ko k'an simala ko k'an kɛnɛma la.
An bɛ taa kɔ kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana kunu tarata don janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na Ghana ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kura Joe Dramani Mahama ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra min yɛrɛ kɔni a ka ɲɛmɔgɔya o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ ye a yirala k'a fɔ ɲɛmaa caman o yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni wulila ka se kɛnɛ in kan a yɛrɛ kɔni bisimilara kosɛbɛ Ghana ale yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya joona.